Maliko kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bi ye araba don ye marisi kalo tile 13 san 2022 bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan o de ye Makan jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna caman fara ɲina hijidenw hakɛya kan kibaruya min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'aw ladɔnya k'a fɔ Makan jamana ale kɔni kun ye hijidenw ka olu kɔni hakɛya dɔgɔya kosɛbɛ sabula ka sababu kɛ coronavirus ye n'i y'a ta k'a lajɛ san 2020 kɔnɔna la hijiden mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna olu de taara hiji san 2021 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna olu de hiji la nka ɲinan ta a yɛrɛla k'a fɔ ko o taara fo mɔgɔ 1,000,000 na nka a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 1,000,000 minnu olu bɛna bɔ diɲɛ jamanaw kan ka taa Makan jamana la ko olu kɔni bɛ taa hiji kɛ ko olu kan ka taa hiji kɛ ko u kan ka sariya dɔw kɔni labato ni o fɔlɔfɔlɔ kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ ka coronavirus ka o kɔni vaccin kɛ ni o kan ka kɛ tile 3 kɔnɔna la sɔni u ka taali cɛ ko wa fɛnɛ ɲina hijidenw ko olu kɔni si man ka tɛmɛ san 65 kan k'aw ladɔnya k'a fɔ Makan jamana ɲɛmɔgɔ olu kɛlen bɛ ka labɛn caman sigi sen kan walasa ɲina hiji o bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna la cogoya min na mɔgɔw ka se ka kɛ kɛnɛya fɛnɛ kɔnɔna la nka an bɛ wagati min ko sisan ni maa 1,000,000 ni o kan ka bɔ diɲɛ dugu la ka taa Makan Mali kɔni ta hakɛya ma dɔn fɔlɔ bɔ mana kɛ o kalama waati min na an b'o fɛnɛ da aw tulo kan k'aw ladɔnya k'a fɔ agence de voyage minnu ni olu kɔni bɛ hiji taga kɔni ko ɲɛma nin kɛra nisɔndiya koba ye olu fɛnɛ ma sabula olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ san damadɔ bɔ ko baaraw kɔni cogoya tɛ ten ko nka ko ɲinan kɔni ko u fɛnɛ bɛna maa caman ta an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la